Bi an bɛ arabadon na, mɛkalo tile 19. An balimaw, aw bisimila Mali Actu ka don kibaru kɛnɛ kan. Bi kibaru minnu b'an bolo ka da kulo kan, o de ye Mali cɛmancɛ bolo fɛ ale ni a tilebiyan fan fɛ yen duguw la, a yɛrɛlen don k'a fɔ ko jatigɛwale tabaw ko olu senna cayalen don yen nɔ, kɛrɛnkɛrɛnnenya la San, Kucala ale ni Segu. Kibaruya minnu sera ma, olu kɔni y'a yɛrɛ k'a fɔ ko nin waati laban ninnu na, jatigɛwale tabaw, kɛrɛnkɛrɛnnenya la Amadu Kufa ale ka cɛdenw, ko olu kɔni ka yeli cayalen don nin dugu ninnu kɔni caman na. Kibaruya dɔw yɛrɛ fɛnɛ sera ma minnu kɔni y'a yɛrɛ k'a fɔ ko Amadu Kufa ko ale ni a ka cɛdenw kɔni bɛ labɛn na walasa cogoya min na ka binkannikɛwale ta ka ɲɛsin Mali finitigiw ma nin yɔrɔ kofɔlen ninnu na, ko nin binkannikɛwale ninnu, u bɛna ta ka ɲɛsin kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mali finitigiw olu dagayɔrɔw de ma. O sababuya la, a ɲininen don Mali finitigiw fɛ u ka labɛnw kɔni sabati ni ka u jato u yɛrɛ la wagati bɛɛ lajɛlen. Kibaruya wɛrɛ b'an bolo ka da kulo kan, o de ye mɛkalo tile 17, Kayi o polisi ɲɛmɔgɔ ni o ye Kɔnpoli Jakite ye, ale ni a ka cɛdenw, olu kɔni ye binkannikɛla dɔw kɔni minɛ. Kibaruya minnu sera ma, olu kɔni y'a yɛrɛ k'a fɔ ko mɛkalo tile 16 sufɛ ka dugu jɛ a tile 17 la, binkannikɛla dɔw ni olu kɔni ka baara kɔni kun bɛnnen don ni ka taa sira kɔni tigɛ mototigiw ɲɛ, ko ninnu kɔni kun ka baara ye ka juru da mototigiw kɔni ɲɛ olu tɛmɛtɔla gudɔrɔn sanfɛ. Olu kɔni mana bin o la ni ka sɔrɔ ka olu bolofɛnw bɛɛ minɛ u la, ale ni u ka moto. O kibaruya kɔni sera Kaye polisiw ma. Olu kɔni fana ye u ka labɛnw kɔni sabati walasa cogoya min na u bɛ se ka tɛgɛ da nin binkannikɛla ninnu kɔni kan. A yɛrɛla k'a fɔ ko ninnu kɔni ka nin binkannikɛwale ninnu, ko a kɔni kun waralen don Kulɔn ale ni Bankasi cɛla la ni ka tɛmɛ Dagdag o pankuruso fɛ. Finitigiw kɔni ye u ka lakana baaraw kɔni boloda ni ka taa tɛgɛ da maa fila kɔni kan nin binkannikɛla ninnu na, ka taa sɔrɔ moto saba o yɛrɛ kɔni fɛnɛ kun minɛlen don u bolo. Mɔgɔ fila minnu kɔni minɛlen filɛ nin, a kɔni yɛrɛ la k'a fɔ ko kelen kɔni si bɛ taa san 18 na, ko tɔ kelen dɔ o yɛrɛ kɔni fɛnɛ si tun bɛ taa san 24 na. O sababuya la, ni binkannikɛla ninnu kɔni ka koɲa dila kiiribulon tigilamɔgɔw ma, u ni ɲangili min ka kan, o ka da u kan. Kibaruya wɛrɛ m'an bolo ka da kulo kan, o de ye jumadon mɛkalo tile 14, Bukasɔnbugukaw olu kɔni bɔra k'u ka dusumakasa kɔni yɛrɛ ka sababuya kɛ ka yɛrɛ k'a fɔ ko bari dɔ kɔni bɛna jɔ olu kɔni ka kɛnɛyaso dɔ fan fɛ, ale ni u ka misiri dɔ fɛnɛ kɛrɛfɛ. Kibaruya min sera ma, olu kɔni y'a yɛrɛ k'a fɔ ko jumadon, juma jigilen yɛrɛ kɔni kɔfɛ, ko juma selilaw olu kɔni bɛ ye u kun da Salifu Keyita o ka fondation kan, ni o kɔni bɛna yɛlɛma ka kɛ bariso ye, ka taa u ka dusumakasa kɔni yɛrɛ ka yɛrɛ k'a fɔ ko ni waleya in kɔni tɛ bɛn olu ma. Ni maa ninnu kɔni ye kuma caman fɔ, u y'a yɛrɛ k'a fɔ ko olu kɔni tɛna u sigi k'a lajɛ nin yɔrɔ kofɔlen in kɔni na, bari kɔni ka taa jɔ yen nɔ, ko sabula bari a bɛna kɛ olu ka yɔrɔ belebeleba fila kɔni de ni ɲɔgɔn cɛ, ni o fɔlɔ o ye u ka batokɛyɔrɔ ye misiri, a filanan ni o ye u ka kɛnɛyasoba yɛrɛ ye. Douzième arrondissement polisiw olu kɔni nana ni ka jama ninnu kɔni yɛrɛ kɛ. Nka an bɛ wagati min na i ko sisan, Salifu Keyita ale yɛrɛ kɔni ma fɛn fɔ nin ko in na fɔlɔ. Kibaruya wɛrɛ mana sɔrɔ o kɔfɛ, an b'o da o tulo kan kunnafoni kuncɛ la. Kibaruya wɛrɛ m'an bolo ka da kulo kan, o de ye Mali finitigiw olu kɔni ye dɔ fara u ka lakana baara kan Tɔnbɔkutu ale ni Ɲanfuke sira kan, sabula binkannikɛlaw olu kɔni ka tiɲɛli warala nin sira ninnu kan. Kibaruya minnu sera ma, olu kɔni y'a yɛrɛ k'a fɔ ko a bɛ kunɲɔgɔn damadɔ bɔ ko binkannikɛlaw olu kɔni tun bɛ taa sira da dugutagalaw kɔni ɲɛ ni ka u bolofɛnw kɔni minɛ u la. O sababuya la, Mali finitigiw olu kɔni ka wulikajɔba min kɔni bɛ yen nɔ, ni an ko ma ko Opération Maliko, o hukumu kɔnɔna la, olu kɔni ye dugutaga mobiliw ka olu kɔni bilasirali kɔni daminɛ Tɔnbɔkutu ale ni Ɲanfuke sira kan. Ni finitigi ninnu kɔni bɛ tugu dugutagala ninnu kɔ ka u bilasira fo ka taa fɔ u sera u se yɔrɔw la. Ko wa ko nin baara ninnu kɔni bolodalen don tarata o tarata ale ni karidonyaw fɛnɛ fɛ. Nin waleya in kɔni kɛra nisɔndiya koba ye ka ɲɛsin dugutagalaw ma, sabula olu kɔni ka fɔ la ko olu kɔni hakililatigɛlen bɛ ka u ka dugutagaw kɔni kɛ nin waati ninnu na. An balimaw, ni ne kun ye aw ka bi don kibaru ye ka da aw tulo kan. Ani ce aw ka kulomajɔ la. Aw k'an bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ.